sababu ye ka balawu ɲɔni ka bɔ a bɔbaga ma. A fana bɛ kɛ sababu ye ka sako juguya ka bɔbaga kisi ka bɔ sako juguya ma o ni a ka somɔgɔw bɛɛ lajɛlen. I n'a fɔ o hadisa an y'o lakali cogo min na o min ni o minɛna ka bɔ Anas ka hadisa la. Alakira alayhi salatu wassalam a ko inna sadaqata la tudfi'u ghadaba rabbi. Alakira nɛɛma ni kisi b'a ma a ko sadaqatu bɔ ko a bɛ Ala ka dimi a bɛ a dufɛ a bɛ Ala ka dimi a bɛ a effacer ka bɔ sadaqatu bɔbaga ma. Le hadith qui a été rapporté par Anas, le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit que le sacrifice, le bienfait fait éteindre colère de Allah subhanahu wa ta'ala. O tun ye fɛn jona ye an ye min fɔ o kutuba tɛmɛnenw kɔnɔ. Sadaqatu bɔ a nafa filanan min bɛ se alisilama ma walima a bɔbaga ma duniya kɔnɔ o de ye k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka jurumu yafa. N'adamaden don ni jurumu yafara Ala b'i ka ko caman nɔgɔya k'a sababuya kɛ o ye. O sadaqatu fana bɔɲɛ an da ser'o ma. An ka yira k'a fɔ ko sadaqatu bɔ ala ɲuman de ye jumɛn ye o de ye ka sadaqatu bɔ dogo la k'a di. Ala ma haramuya an kan k'a fɔ k'an ye sadaqatu k'an y'a la kɛnɛ kan nka ni min kɛra dogo la ni min kɛra ka sɔrɔ mɔgɔ ma bɔ a kalama o de ka di Ala ye. Ka d'a kan mɔgɔ dɔw bɛ yen Ala bɛ n'olu bila a ka arisiw suma duguma lahara jɔlon a bɛ o mɔgɔw cɛma mɔgɔ min a ye sarakatu bɔ ni a kinibolo ye. Il a donné le sacrifice avec sa main droite. Or que sa main gauche ne sait pas qu'il a donné quelque chose. O ye dogo dan de ye quoi. C'est-à-dire ka ɲuman kɛ ni i kinibolo ye numanbolo yɛrɛ m'a lɔn k'a fɔ ko a ye ɲuman kɛ. O kɔrɔ de ye k'a fɔ ko n'i y'a dogo k'a di n'i y'a la kɛnɛ kan Ala mako bɛ dusukun de la. I y'a di ni dusukun gbɛya min ye Ala mako b'o de kan. Nka Ala ko n'i y'a dogo k'a di ko o de ye hɛrɛ. Ala ko in tubidu sadaqati fa ni'imma hi. A ko ni aw ye sadaqatu la kɛnɛ kan k'a di ko o ye fɛn ye fɛn min ni a nɛɛmayanin don fɛn ɲuman don. Nka a ɲumanya bɛ sɔrɔ mun de la a ye kɛ ni dusukun halisaya ye a kana kɛ ni yɛrɛ yira ye a kana kɛ adamadenw ka a lakali. I bɛ baraji sɔrɔ o la i y'o min la kɛnɛ kan k'o di mais Ala bɛ an bɛɛ sarala ni mun de ye o de ye ka saraka dogo k'a di. A ko wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khayrun lakum. A ko ni aw ye saraka dogo k'a di dɛsɛbagatɔw ma k'o le ye hɛrɛ ye aw ma. O ye hɛrɛ ye ele min tigi b'a di la i b'a di la mɔgɔ min tigi yɛrɛ fana ma hɛrɛ lo o tigila mɔgɔ ma hɛrɛ lo an mɔgɔ fila bɛɛ lajɛlen ma. Ele min tigi b'a bɔ la a bɛ ele ninkun makara k'a latanga k'a protéger ka bɔ yɛrɛ yira ma ka bɔ mɔgɔw ka kɛrɛfɛ kuma ma. Tuma dɔ la mɔgɔ bɛ se ka fɛn dɔ kɛ i b'a kɛ Ala kama mais ni mɔgɔw commencé la k'a fɔ i kɛrɛfɛ a karimasina a bɛ ɲuman kɛ dɛ karimasina a bɛ saraka bɔ dɛ. N'a sɔrɔ mɔgɔw b'a kalama de mɔgɔw bɛ kɛ y'o fɔ ye i b'a ye tuma dɔ la a bɛ se ka ko dɔ bila ile yɛrɛ dusukun na. O de kosɔn Ala ko wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khayrun lakum. A ko n'aw y'a dogo k'a di dɛsɛbagatɔw ma k'o le ye hɛrɛ ye aw ma o ye hɛrɛ ye a bɛɛ ma. A bɔbaga o ye hɛrɛ ye ele ma a bɛ dila min tigi fana ma o ye hɛrɛ ni lafiya ye o tigilamɔgɔ fana ma. O tun ye sarakatu bɔ a nafa min bɛ se a bɔbaga ma duniya kɔnɔ o tun y'o dɔ ye ni an da tɛmɛna min kan jumajan tɛmɛlen na. O kɔfɛ tuguni a sabanan an ka yira k'a fɔ ko sarakatu bɔ nafa belebele min dɔ b'a la duniya ɲɛnamaya kɔnɔ yan o de ye k'a fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye annaha sababun li ziyadati al-mali wa nama'ihi wa barakatihi. Sarakatu bɔ a bɛ kɛ sababu ye ka nafolo jidi a bɛ kɛ sababu ye ka nafolo bugu a bɛ kɛ sababu ye fana ka baraka don nafolo la. A minɛna ka bɔ Alakira fɛ nɛɛma ni kisi b'a ma Abu Hurayra ye a nakali a ko ma naqasa malun min sadaqa a ko ma naqasa malun min sadaqa a ko nafolo si ma nagasi k'a sababuya kɛ sarakatu bɔ ye. Ele ye min bɔ i ka nafolo la k'a di ele fɛ dɔ le bɔla la kɛ nka o tɛ nafolo nagasi sababuya ye dɛ parce que i ye min bɔ nin Ala ko i ye min bɔ nin ale bɛ dɔ bila a nɔ la. Ala bɛ dɔ bila a nɔ la k'o kɛ kɛnɛkan ko ye walima Ala bɛ dɔ bila a nɔ la k'o kɛ baraka ye ka don i ka nafolo la. Tuma dɔ la hasara ni balawu dɔ tun kana ka jigin i ka nafolo kan Ala bɛ i ka nafolo a b'a makara k'a latanga ka bɔ o ma.
ni bɛɛ lajɛlen ye dɔ fara nafolo kan ni bɛɛ lajɛlen ye o nasira dɔw ye m'a ɲini ala fɛ faamuyali ko ɲuman k'a d'an ma ala m'o kɛla wa ma zada allahu abdan bi afwin illa izza n badi alisilamɛw yafa le ka di masa ala ye ala kira ko ne ma nin kisi b'a ma a ko ala tɛna dɔ fara jɔn kan i ka yafa sababuya kosɔn m'a fɔ kɔrɔta tuma dɔ la ka yafa mɔgɔw ma dɔ ka ko dɔ k'i la i bɛ se k'i ta juru sara i bɛ se ka wele fangamaso i bɛ se ka a nɔ minɛ tuma dɔ la i bɛ se ka bɔgɔ yɛrɛ gan ka yafa a tigi ma ala kɛra ko i ma o k'o tɛ foyi de fara i kan m'a fɔ kɔrɔta o b'i jidi le o bɛ dɔ le fara i kan tuma dɔ la dɔ b'a ye k'a fɔ ko nagasi don ko faiblesse don ko dɛsɛ le nka mɔgɔba mɔgɔ min bɛ se k'a ta juru sara o tigilamɔgɔ de bɛ yafa o de kosɔn ala bɛ yafabagaw tanu la ko wala afina ani nas a ko maa minnu bɛ yafa mɔgɔw ma faamuyali ko ɲuman k'a d'an ma ala m'o kɛla o tun ye fɛn sabanan ye an ye min lakale jumajan tɛmɛnin na k'a fɔ ko sarakatu bɔ a bɛ dɔ fara mɔgɔ ka nafolo kan a b'a jidi a bɛ nafolo fana a bɛ baraka don nafolo la ka d'a kan tuguni hadisa dɔ bɛ yen ala kɛra ne ma ni kisi b'a ma a ko lon o lon mɛlɛkɛ fila bɛ jigin mɛlɛkɛ fila nin bɛna ka na dugawu kɛ mɛlɛkɛ kelen b'a fɔ n tigi ala fo ni sere jidi hɛrɛ caman na mɔgɔ min tigi bɛ sarakatu bɔ a jidi dɔ fara a ka nafolo kan o ye mɛlɛkɛ kelen ka dugawu ye mɛlɛkɛ filanan ale bɛ dugawu kɛ a b'a fɔ n tigi ala tɛgɛ gbɛlɛn a ka nafolo tiɲɛ a ka nafolo halaki allahumma a'ti mumfiqan khalafan jona ale bɛ dugawu de kɛ ko ala ka baraka don sarakatu bɔbaga ka nafolo la mɛlɛkɛ filanan ale bɛ dugawu de kɛ o dugawu ye danga de ye o tigilamɔgɔ ka nafolo ma a b'a fɔ allahumma a'ti mumsikan talafan a b'a fɔ ko ala tiɲɛni don tɛgɛ gbɛlɛn ka nafolo la donc an badi alisilamɛw ni de mɔgɔ min bɛ fɛ ala ka i ka nafolo jidi i bolo ala ka baraka don i ka sɔrɔfɛn na i ye kɛ ɲumankɛbaga ye i ye kɛ sarakatu bɔbaga ye o fɛn naani na ni limaniya jɔn bɛ min nafa sɔrɔ sarakatu bɔ la duniya kɔnɔ annaha dalilun ala sirqi imani al-abd daluya lo k'a yira k'a fɔ ko sarakatu bɔbaga ko limaniya bɛ a tigilamɔgɔ la sabu a tigi ka a ni diɲɛnafɛn dɔ le ye k'a to yen ala kosɔn i ni diɲɛnafɛn ye k'a to yen fɛn min ka di ala ye k'o ye k'o to yen ala jati kosɔn o ye limaniya le ye nafolo ka di bɛɛ lajɛlen ye nka mɔgɔ dɔ ka jɛn k'i bolo nafolo dɔ ka kari a kɔ k'a fɔ n k'a di dɛsɛbagatɔ in ma n k'a di ala jati kosɔn ni dusukungbɛya ye o bɛ o tigilamɔgɔ ka limaniya le yira o tun ye an ka kutubajan kumaw ye an da tɛmɛna minnu kan an ka bi kutuba o de ye nafa min bɛ sarakatu bɔ la sini kiyama laharalo sabu nafa fila lo a bɔbaga a b'a nafa dɔw sɔrɔ duniya kɔnɔ yan i n'a fɔ an da tɛmɛna olu kan tɔgɔya min na l'importance des bienfaits d'ici-bas et au-delà c'est le thème de notre sermon d'aujourd'hui sarakatu bɔ sini kiyama a nafa min bɛ a bɔbaga kan a joona anna sarakata tudfi'u harra al-quburi ala ahliha mɔgɔ min tigi ni sarakatu bɔla le mɔgɔ min tigi ni fonisere le a yirala k'a fɔ kalaya min bɛ kaburu kɔnɔ chaleur min bɛ kaburu kɔnɔ o bɛ kɛ sababuya ye ka kaburu kalaya k'a fiɲɛya o tigilamɔgɔ kan sarakatu bɔbaga o bɛ kɛ sababuya ye kaburu kɔnɔna na kalaya min bɛ yen a bɛ kɛ sababuya ye k'o nɔgɔya k'o mala sarakatu bɔbaga kan bari alisilamɛw ni maa min tigi bɛ fɛ i ka kaburu kɔnɔna ka suma i kan i ye nin sira nin labato hali n'a dɔgɔyara ni sarakatu kuma fɔla anw ɲɛna ko nafolo caman kolo mɔgɔ i seko damayira ye min ye sarakatu la i bɛ o de kɛ i ni ala cɛla la donc nin ye sarakatu nafa dɔ ye sini kiyama mun kosɔn sini kiyama n'i bɔra duniya ɲɛnamaya kɔnɔ yan ayiwa i ka kiyama le daminɛna o ye tan sabu i ka alijinɛ kɔnɔna daminɛ le ye o ye n'i bɔra duniya kɔnɔ walima i ka jahanama daminɛ le ye o ye a minɛna ka bɔ Uqbata bun Amir fɛ radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala kɛra ko nɛma ni kisi b'a ma Uqbata bun Amir ye hadisa in lakali a ko inna sadaqata la tudfi'u an ahliha harra al-qubur
Uqbata ibn Amir ya Allah kal kabo krafe alayhi salatu wassalam ako kaburu kalaya ako sadaka be ke sababuya ye ka o dufe ako sadaka be ke sababuya ye ka o fienya akono mogo kan ala kara ko di togoni nema ni kisi bama ako wa inna ma yastadhillu almu'minu yawm alqiyamati fi dhilli sadaqati ako mu'minu liman yajon sadaqatu bobara abe sigi alkiyamallo aka sadaqatu dulen koro o ye ala kara ka kuma kɛ alayhi salatu wassalam ala kara ako ala bena mɔgɔ 7 bila ala ka arsho suma duguma lahara jɔlo o tigila mɔgɔ be o la mɔgɔ min tigi ka baara ye sadaqatu bɔ ye nafa belebele 2 ala be kaburu kɔnɔ sigi nɔgɔya i ma kaburu kalaya min be yen ala be o nɔgɔya i kan o le kosɔn ala ko ten ako wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun ako ni mɔgɔ min ka baara ɲuman kɛ baara ɲuman belebele dɔ ye jumɛn ye o le ye sadaqatu bɔ ye ala ko fali anfusihim yamhadun ce sont ceux-là qui sont en train de préparer leur tombe, ceux qui sont en train de faire le bien, ceux qui sont en train de donner les sacrifices. ala ko alkorna kono akoni mogo min ka baara ɲuman kɛ ko tigila mɔgɔ a bɛ kan ka a layɔrɔ de labɛn a bɛ kan ka kaburu kɔnɔna de labɛn o labɛn sira dɔ le jumɛn ye o labɛn sira dɔ o de ye sarakatu bɔ ye sarakatu bɔ a nafa belebele min n'a bɛ se a bɔbaga ma sini kiyama o dɔ ye nin ye o jɔna ye nin ye a filanan o ye jumɛn ye annaha min asbabi dukhulil janna sadakatu bɔ ɲuman kɛ sababu lo ka tigilamɔgɔ k'a lase alijinɛso kɔnɔna na alakira alayhi salatu wassalam nɛɛma ni kisi b'a ma a ko hadisa kɔnɔ a ko ayyuma mu'minun at'ama mu'minan ala ju'in at'amahu Allahu yawma al-qiyamah min thimari al-janna a ko ni mɔgɔ mɔgɔ limaniya jɔn fɛn o fɛn ni ka i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ la dumuni kɔngɔ kan k'a lɔn k'a fɔ ko kɔngɔ b'a la walima mako b'a la i ka a mako nin dilan walima kɔngɔ b'a la i ka kɔngɔ nin bɔ a la i k'o min kɛ ko ala bɛ o kɛ sababuya ye k'i ladon alijinɛ kɔnɔ n'i dɔ donna alijinɛ kɔnɔ e ye mɔgɔ la dumuni ala bɛna e fana la dumuni ka bɔ alijinɛ kɔnɔna yiridenw na o ye sarakatu bɔ o ye a nafa belebele filanan ye o kɔrɔ ye k'a fɔ sababu lo sababu min bɛ lase alijinɛ kɔnɔ n'i dun donna alijinɛ kɔnɔ don ala bɛna ka na i la dumuni ka bɔ alijinɛ kɔnɔ yiriden na kɔ tuguni k'a sababuya kɛ ayiwa i ka sarakatu bɔ yen a fana b'o ɲɛ kelen ma wa ayyuma mu'minun saqa mu'minan ala dhama saqahu Allahu yawma al-qiyamati min ar-rahiq al-makhtum ala kira ko ne ma nin kisi ba ma ere mɔgɔ mɔgɔ ka mɔgɔ dɔ la dumuni o kɔrɔ ye i ɲɛna tigi ma ni dumuni ye sarakatu bɔ ka ca ka nafolo di o b'a la ka fɛrɛya bɔ di o b'a la ka ji yɛrɛ di o b'a la an ye juna min fɔ nin o ye dumuni ye n'i k'i silama ɲɔgɔn dɔ i ka maa dɔ la dumuni ko ala b'i fana la dumuni alijinɛ yiriden na sini kiyama a fana b'o ɲɛ kelen ma ni le mɔgɔ min tigi ɲɛna mɔgɔ dɔ ma i ka ji di a tigila mɔgɔ ma k'a sɔrɔ ji min lɔgɔ le bɛ a la il a soft il y a donné de l'eau ko ala bɛna i fana lami sini kiyama ka bɔ minar rahiqil maktum rahiqul maktum o le ye mun ye o le ye minfɛn ye min ni a bɛ alijinɛ kɔnɔna na minfɛn na dumanba lo maa bɛ se k'a suma jumɛn le ma yan o le ye an ka duniya dulɔ ye nka i y'a lɔn k'a fɔ ko lahara dulɔ o ni duniya dulɔ tɛ kelen ye dɛ parce que lahara dulɔ ale tɛ mɔgɔ bila ɲɛgɛnɛ bakɛ la ale tɛ mɔgɔ hakili tiɲɛ k'i bila kalo kan fɔ la ale tɛ mɔgɔ bila kuma nafa dan fɔ la donc ni le mɔgɔ min tigi i ɲɛna mɔgɔ ma nin bɛɛ ye saraka bɔda ye ka ɲɛ mɔgɔ ma ni dumuni ye ka ɲɛ mɔgɔ ma ni ji ye ji min lɔgɔ b'a la walima a mako bɛ ji la ka ji d'a ma i ɲɛna a tigi ma k'a tigi servi ji la ko masa ala subhana i ye o tigilamɔgɔ lami ji la tɔgɔya min na ko ala b'i fana lami sini kiyama ka bɔ rahiqul maktumu na o rahiqul maktumu tafsirikɛlaw ye min fɔ o la i n'a fɔ tɔbari y'o fɔ tɔgɔya min na o de ye alijinɛ dulɔ ye ala bɛ e fana lami o la lahara sini kiyama
aljina dun dulɔ o ni anw ka duniya dulɔ tɛ kelen ye a tɛ lahalaya sugu fa kelen na nka ka ko bɔ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn ayiwa a bɛ lakale ka bɛn n'o le ye faamuyali ko ɲuman ala ka d'a ma a fana b'o ɲɛ kelen ma wa ayyuma mu'minun kasa mu'minan ala uryin kasahu allahu min khudri aljanna a fana b'o ɲɛ kelen ma i ye mɔgɔ min tigi ni i ye i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ i ye a lafɛrɛya bɔ i kɛra sababuya ye ka fini di a tigilamɔgɔ ma a tigilamɔgɔ ka a yɛrɛ sutura ni a ye i kɛra sababuya ye ka fɛrɛya bɔ dɔ di a tigi ma tu as habillé un musulman tu lui as donné de l'habit tu lui as donné habit qu'il porte donc Dieu aussi va te faire porter habit le jour de la rétribution ni le mɔgɔ min tigi ni k'i silama ɲɔgɔn dɔ la fɛrɛya bɔ ka fini d'a ma ko ala fana b'i la i fana la fɛrɛya bɔ sini kiyama ni hadisa in kɔnɔ fɛn belebele saba de fɔla la a jona de ye jumɛn k'i silama ɲɔgɔn k'a la dumuni n'i y'i silama ɲɔgɔn la dumuni ala fana b'i la dumuni sini kiyama n'i i silama ɲɔgɔn walima maa min tigi mako b'a la ɲuman mɔgɔ bɛ se k'a kɛ silama ye i ko i bɛ se k'a kɛ silandan ye togoya min na nka silandan jɔn don silandan min n'a tɛ silamaw bolofɛn ta k'i dan sago silamaw kan n'i y'a lɔn k'a fɔ ni k'i ya sarakatu bɔ k'a di silandan dɔ ma kafiri dɔ ma mécréant dɔ ma il va profiter de ça ce que tu lui as donné il va profiter de ça pour faire du mal à les musulmans ou à l'islam donc o lahalaya sugu fa i tɛ i ka ɲuman lase o tigilamɔgɔ ma nka le non musulman min ni a tɛ silamɛw kɛlɛ o tigilamɔgɔ i bɛ se k'i ka sarakatu di o tigilamɔgɔ ma donc i bɛ mɔgɔ i k'i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ la dumuni a kɛra silamɛ ye walima a kɛra kafiri ye i bɛ mɔgɔ i ka i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ lamin ji la a mako b'a la a kɛra silamɛ ye walima a kɛra kafiri ye walima i k'i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ la fɛrɛya bɔ o kɔrɔ ye ka kɛ sababu ye ka fini don a la i ye min ɲumanya min ɲɔgɔn k'a ye ko ala b'o ɲɔgɔnna k'i ye lahara sini kiyama an b'a ɲini ala fɛ faamuyali ko ɲuman ka d'a ma ala m'o kɛra aqulu ma tasma'una astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iri al-muslimina min kulli dhanbin wa khati'ah astaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين بدأ الإسلام أينك فوني سريه أينك سرقات وبابعي أينك نيومان كلاي ألكر عليه الصلاة والسلام لما نكسب أقول أما حديثا من هناك عبد الله بن عمرو بن العاص ألكر أقول لما نكسب أقول أعبد الرحمن وأطعم الطعام وأشوا السلام تدخل الجنة بسلام alakira alayhi salatu wassalam ako ama ako an ye ala bato ni an ka ala bato ako an ye maaw la dumuni kɔfɛ ako an ye foli bila ɲɔgɔn ma ni o ye alisilamaya ka foli ye ni o ye kisi foli ye ko n'an y'o kɛ o tadkhulul jannata bisalam ko aw bɛ don alijinɛ kɔnɔ ni kisi ye n'aw ka kisi foli kan bila ɲɔgɔn ma duniya kɔnɔ ala bɛ aw ladon alijinɛ fana kɔnɔ ni kisi ye nin ye nafa belebele a baaraw yɛrɛ man gbɛlɛ ala ye min fɔ aw ɲɛnɛ ala b'a to aw bɛ kan k'o kɛ don o don anw k'an jija k'an maa ɲɔgɔnw la dumuni ni ala ye a se kɛ anw ye ni ala ye a nɔgɔya anw ye an ye salamu bila ɲɔgɔn ma ni o ye alisilamaya ka foli ye ni o ye assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh i seko kɛla min ye nin na i b'o kɛ o tɛmɛnin bannen kɔfɛ ayiwa i ka kan foli i bɛ sɔrɔ k'o tugu ko la sabu silamɛya ka baara o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka foli kɛ i ka kan na basi t'a la haramu tɛ nka n'i bɛ nin samantiya kɔ n'i bɛ nin baraji kɔ alisilamɛya ka foli tuma dɔ la dɔw tɛ folikan in olu t'a faamuya dɔw b'a ye k'a fɔ ko assalamu alaikum ko arabuw ka foli don tuma dɔ la dɔw yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ko selilaw ka foli don tuma dɔ la dɔw b'a ye k'a fɔ ko ayiwa julaw ka foli don bɛɛ lajɛlen n'i ka hakilina nɔ la nka assalamu alaikum
folikano ala y'a di silamɛw ma duniya kɔnɔ yan ka ba ka yira k'a fɔ ko tuguni lo min na alijinɛ kɔnɔdenw bɛna ale ala bɛɲɔgɔnya o bɛna bɛɲɔgɔnya ni salamu ni nin folikan ni tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam. Le jour que les habitants des paradis ils vont croiser leur créateur Allah subhanahu wa ta'ala, c'est salutation salam et ils vont faire avec Allah subhanahu wa ta'ala. Donc c'est une salutation qui est très très bénie. Donc silamɛw kana k'o janto a la k'o folikan ni bila ɲɛfɛ. O de kɔrɔ ye k'a fɔ assalamu alaikum, la paix de Dieu soit sur toi. I b'a ye kɔrɔ ɲɛnama yɛrɛ don. Voilà, ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye n'aw ka ɲɔgɔn bɛn assalamu alaikum, la paix de Dieu soit sur toi. Wa rahmatullahi, et miséricorde de Allah. Ni ko dɔ fara kan tuma o tuma dɔ le bɛ fara i baraji kan. Olu ko safala ni ko assalamu alaikum tu as 10 mérites. Ni ko assalamu alaikum wa rahmatullahi tu as 20 mérites. Ni ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu tu as 30 mérites. Donc an b'a di alisilamɛw samantiya ba min fɔra nin hadisa in kɔnɔ o de ye k'a fɔ ko an ye ala bato, an ye ala ka kelen ye, an kana fila fara ala kan, an kana an jigi sɛmɛ fɛn kan, an kana an jigi sɛmɛ fɛn kan ko an b'o don an ka bagiw kɔnɔ k'o de bɛ kɛ an latanga sababu ye, an kana fɛn de siri an cɛ la k'o kɛ tafo ye k'o siri i cɛ la k'o de bɛ kɛ sababu ye ka hɛrɛ dɔ lase i ma walima ka tɔɔrɔ dɔ jɔni ka bin ma. An kana fɛn de siri an bolokanw na, an kana fɛn de don an ka chaînew kɔnɔ k'o siri an kan na k'a fɔ k'o de bɛ kɛ sababu ye ka hɛrɛ dɔ lase i ma walima ka tɔɔrɔ dɔ ɲɔni ka bin ma. A kɛla maakɔrɔba de ye o walima a kɛla denmisɛnnin de ye o, an y'a hakili to a la. Sabu tuma caman na maakɔrɔbaw bɛ se k'o hakili to a la, nka denmisɛnw tuma dɔ la jurukisɛw bɛ ta k'a siri denmisɛnw kan na, tafow bɛ ta k'a siri denmisɛnw kan na, tafow bɛ ta k'a sigi denmisɛnw cɛ la k'a fɔ ko nin bɛ kɛ sababu ye k'o kisi ka bɔ ɲɛ juguw ma, ko nin bɛ kɛ sababu ye k'o kisi ka bɔ jangaro juguw ma, nin bɛ kɛ sababu ye ka den kisi ka bɔ ɲɔniw ma, o n'a ɲɔgɔnna ko wɛrɛw. An b'a di alisilamɛw an ye an ka bato an y'a kalisaya an ni ala cɛ, n'an y'a kalisaya an ni ala cɛ ala le b'an ta, ala le bɛ a ka jɔn, ala le bɛ a ka jɔn latanga. I ni mɔgɔ mɔgɔ n'i k'i jigi sɛmɛ adamadenw kan walima i k'i jigi sɛmɛ fɛn wɛrɛ kan min ni ala tɛ kelen ye, i y'a dɔn k'a fɔ ko i ni filankafoya bonda le ka sɔrɔ. Filankafoya de ye kojuguba le ye, a bɛ mɔgɔ ka baara ɲuman bɛɛ tiɲɛ. Ala ko ciden yɛrɛ ma ko n'a ye fila fara ale ala kan k'a b'a ka baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Et puis ko il sera parmi les perdants les jours de la rétribution. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a n'a ka bonya bɛɛ lajɛlen ala ye nin kangari da yɛrɛ ko n'i ye fila fara ne ala kan min n'i ka baara bɛɛ tiɲɛ. Donc sira o sira n'o le bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ lase filankafoya ma, alisilama kana k'i yɛrɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ a la. Faamuyali ko ɲuman k'a d'an ma ala m'o kɛla, laban ko ɲuman k'a k'an bɛɛ lajɛlen ye ala m'o kɛla. A fana b'o ɲɛ kelen ma nafa min bɛ sarakatu bɔ la sini kiyama, a dɔ ye k'a fɔ ko ala bɛ sarakatu bɔbaga, ala bɛ olu bila a ka ariso suma duguma yanni k'a to kiti yɛrɛ bɛ kɛ fɔlɔ ba. A nana ka bɔ ala kɛrɛfɛ ne ma ni kisi ba ma, a ko kullu mri'in fi dhilli sarakatihi hatta yusala bayna nas. Ala kɛra ko ne ma ni kisi ba ma, a ko limaniya jɔn mɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ a ka saraka dule de kɔrɔ, a ka saraka suma de kɔrɔ alikiyama jɔlon fo ka taa kiti kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni sarakatu t'i de bolo e de bɛ kɛ suma jumɛn de kɔrɔ, e bɛ kɛ dule jumɛn de kɔrɔ. Donc an bari alisilamɛw an ye caman fili, an ye caman bila an yɛrɛ ɲɛ, an bɛ taa bɔ o nɔ ma laharalo. Ni le mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛ suma duguma laharalo, ariso dulen duguma laharalo, i ye caman bila i yɛrɛ ɲɛ, i bɛ taa kɛ min suma kɔrɔ laharalo. Nka n'i ma foyi si bila i yɛrɛ ɲɛ, i tɛna kɛ maa si ta suma kɔrɔ dɛ, bɛɛ de bɛ k'i yɛrɛ ta suma kɔrɔ, bɛɛ de bɛ kɛ i yɛrɛ ta dulen kɔrɔ lahara jɔlo. Bari alisilamɛw an ye caman bila an yɛrɛ ɲɛ. A fana b'o ɲɛ kelen ma, sarakatu bɔbaga i de ye fitinin min bɔ nin, ala bɛ a garder i ye, ala bɛ a bugu i ye, ala bɛ a multiplier i ye. O ye sarakatu bɔ, o y'a nafa belebele dɔ ye sini kiyama. Ele bɛ fitinin dɔ le di, ele ka dasi mɔgɔ nin di, ele yɛrɛ hakili bɔla la nka ala ye a garder i ye. Inna allaha yurbi sadaqat wa yunammiha kama yunammi ahadukum faluwa yamhaqu allahu riba wa yurbi sadaqat wa ma ataytum min riban liyarbuwa fi amwali nnasi fala yarbu inda allah wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha allah fa ulaika humul mudhifun. Ala kɛra ko ne ma nin kisi ba ma ko ala bɛ sarakatu fitinin min n'i y'a di ala b'a minɛ k'a bila k'a la balo k'a la bugu i ye,
ile dasi mɔgɔ min di ala jati kosɔn ni dusukun khalasani ye ala b'a minɛ k'a bila inna allaha yurbi sadaqat wa yunammiha ala b'a la bugu i ye k'a la multiplier i ye kama yunammi ahadukum faluwa aw dɔ la kelen ni bigan fitinin b'i bolo i b'a labalo k'a la bonya ɲɛ ma ni ɲɔgɔmɛ b'i bolo i b'a labalo k'a la bonya lahalaya min na ala bɛ i ka sarakatu a b'a labalo k'a la seya ten k'a la bugu donc i bɛ taa bɔ o nɔ ma sini kiyama laharalo ala kɛra ala ko an ma alikɔnɔna kɔnɔ a ko wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwali nnasi fala yarbu inda allah a ko riba fɛnw min an b'a jidi ɲɔgɔn ka nafolo kan k'o tɛ jidi ala fɛ yen nafa foyi t'o la ala fɛ yen o de kosɔn ala ko yamhaqu llahu riba a ko ale ala bɛ riba n'o ye gɔrɔgɔ nafolo ye kɛ l'usure ala bɛ a fase ka bɔ yen yamhaqu llahu riba ala b'a fase ka bɔ yen o kɔrɔ ye k'a baraka taga ka bɔ yen baraka foyi tɛ k'a la hali ni sanfa ni dugufalo nka ala ko di wa yurbi sadakat ala bɛ sadaka ɲuman ala bɛ a la bugu ala bɛ a la multiplier ele ye fitinin min dini ala b'a la bugu e ye o de kosɔn ala ko wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwali nnasi fala yarbu inda allah wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha allah a ko aw ye sarakatu min di ala jati kosɔn aw bɛ ala jati le kɔ a la wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha allah a bɛ ada ala duɲɛ de kɔ a bɛ ala ɲɛda ɲini de kɔ fa ulaika humul mudhifun ko ala bɛ dɔ fara olu mɔgɔw le ka baara kan o de kosɔn ala b'a ɲini n'an fɛ ko an ye sarakatu bɔ so alladhina yunfiquna amwalahum billayli wan nahari ala ko mɔgɔ minnu b'o ka nafolo sarakatu bɔ mɔgɔ minnu bɛ ɲuman kɛ su kɔnɔ o bɛ ɲuman kɛ tile kɔnɔ fana sirran wa alaniya o b'a kɛ kɛnɛ kan o yɛrɛ fana b'a kɛ dogo la kɔ tuguni baara ɲuman naani o bɛ ɲuman kɛ su kɔnɔ o b'a kɛ tile kɔnɔ ayiwa o bɛ a kɛ kɛnɛ kan o b'a kɛ dogo la nka a ye kɛ ni dusukun jɛya ye a ye kɛ ni dusukun halisaya ye ala ko falahum ajruhum inda rabbihim ko mɔgɔ minnu ka baara ɲumanw ye nin ye k'a kɛ dogo la k'a kɛ kɛnɛ kan k'a kɛ su kɔnɔ k'a kɛ tilefɛla la fana kɔ tuguni ala ko k'olu mɔgɔw ko o sara bɛ o ye o danbaga ala yɔrɔ sini kiyama wala khawfun alayhim o mɔgɔw yɛrɛ tɛ siran o tɛ siran o taga yɔrɔ la k'a fɔ k'o bɛ tagala yɔrɔ min na lahara o sa wagati siranya kisɛ kelen tɛ o la k'a sababuya kɛ o y'o yɛrɛ ɲɛsigi ni ɲuman min ye wala hum yahzanun o yɛrɛ fana tɛ jɔrɔ ni o kɔ ye o yɛrɛ tɛ huzununa o tɛ hamina n'o bɔra ye o taara ka denbaya min t'o kɔ o jɔrɔ t'o la sabu o ye ɲuman caman bila o yɛrɛ ɲɛ o fana bɛ ɲɛsinna alikiyama min ma sini kiyama min ma o yɛrɛ fana tagayɔrɔ siranya tɛ o la sabu o dingɛniyani don k'a fɔ k'o ye caman bila o yɛrɛ ɲɛ tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun maa ɲini ala fɛ faamuyali ko ɲuman ka d'an ma ala m'o kɛla laban ko ɲuman k'a k'an bɛɛ lajɛlen ala m'o kɛla n bari alisilamɛw sun na fisamanti o de ye nin kalo in sun ye n'o ye jɔn minɛ kalo ye muharram ye an ye sun caman don ala ye nin kalo in kɔnɔ surtout kalo a tile 13 14 15 tile 13 ye bi ye sini ye 14 15 ye ala kɛra nɛɛma ni kisi b'a ma a ko ko sun na fisamanti sunkalo banni kɔfɛ k'o le ye ka sun don jɔn minɛ kalo in kɔnɔ ni o le ye muharram ye n'ala y'a nɔgɔya mɔgɔ min tigi ma ka sun caman don a kɔnɔ a nafa ka bɔ ala kɛra alayhi salatu wasalam a y'a nafa fɔ an ɲɛnɛ ko sun na fisamanti lo ka sun don nin kalo in kɔnɔ sunkalo kalo tɛmɛnin banni kɔfɛ o ni seli fana la fisamanti ka seli ala ye jagoya seliw banni kɔfɛ farida seliw banni kɔfɛ k'o le ye ka seli ala ye su kɔnɔna na tuma min na mɔgɔw bɛ sunɔgɔ la laban ko ɲuman k'a kan ye ala m'o kɛla faamuyali ko ɲuman k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛla su ni tile sutura k'a lan kan ala m'o kɛla k'an denw kanda ala m'o kɛla k'an ka denbayaw bɛɛ lajɛlen kanda ala m'o kɛla k'an jidi ala m'o kɛla k'an kisi ka bɔ nafolo tiɲɛ ma ala m'o kɛla k'an ka jamana basigi ala m'o kɛla an lamini jamana bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen basigi ala m'o kɛla ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا رحيم يا رحمن ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك وأصلح اللهم شأننا كله اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم خذ بنواصينا للبر والتقوى اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ما ذكره الذاكرون اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك
اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد عدد ما تنفست الأرواح. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. bon be kana ma odo misiri kono place be ay do misiri kono ko fa mo ay gbere nyefe ay do place be misiri kono ko fa mo ay gbere nyefe. Bismillah. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. سقيموا اعتدلوا تراصوا أي صفت لي أي سنبر هنا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. ألا كان باتومني ولا كان درمو يفا